Tene juin kalo kile mugan ani fila san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ DMS TV cɛna musonin cɛw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a cari ni ale ka hakilinaw di hakilina diyara wale kɔfɛ bi kunnafonibaw m'an bolo ni ka olu da tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ banbaci walima u ɲinini u nana minɛlen n'u bɔnnen n'u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɔ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la ko hokumu yɛrɛ de kɔnɔna ko juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw Idrissa fintigilakaw ni Afrika kɔrɔmaw ye ale ni Mouvement pour le salut de la Zawa cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa opération de sécurisation dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Andera Bokani fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko ni yɛrɛ k'a fɔ ko ni jɛkulu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw Idrissa fintigilakaw ale ni Mouvement pour le salut de la Zawa ma k'u sera ka cɛnni don banbaci walima o daga sigiyɔrɔ caman na localité in yɛrɛ kɔni na OCS ni office central de stupéfiant ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma bɛ wagati min na fɔ ko bi OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni cɛsiri fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min ye ɲɛnamafɛn olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la ko hukumu de la ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi OCS cɛdenw ye k'u taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sajo la opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u bolo da maa fila ka bɔ u sera k'u bolo da ɲɛnamafɛn caman yɛrɛ kɔni kan maa dɔw bolo région kofɔlen kɔnɔna na an bɛ wagati min na fɔ ko bi halisa an ka Mali autorité olu kɔni b'u cɛsiri ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na ka to k'u dɔn sanga ani wagati o ko hukumu de la ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanuko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ale kɔni ani an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye 24 yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya an ka Mali jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ halisa jamana ka tajimafɛn ka continuer ka ladon ale n'u ye fɛɛrɛ wɛrɛw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa min yɛrɛ kɔni fraude ye ka se k'o kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna na juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra Guinée jamana kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nzere Kore suguba yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko tasuma mɛnɛ min kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na k'a kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don sugu kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna wa a kɛra sababu ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni jogi wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry jamana ɲɛmɛ ni o ye Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔra ni k'a yira Guinée jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nzere kɔrɔ sigibaa ma wɛrɛ kɔnɔna k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko tasuma mɛnɛ min kɛra ni man yɛrɛ kɔni ka sugu yɛrɛ kɔnɔna ko o yɛrɛ kɔni ye ale dusuma kasi kosɛbɛ wa a bɛ layidu ta man ye ka hakili sigi kuma fɔ ye k'a fɔ k'ale kɔni y'a fɔ a ka gouvernement ma ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ degun sera maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o degun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ o man kan bɛ wagati min na fɔ ko bi tarata tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ka lafasali minisiri ni o ye Tene Birahima Ouattara yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana ye k'a kɔni pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ka Mali ale ni Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔni na ko ni Mali ale ni Burkina Faso yɛrɛ kɔni sɔnna ma ko min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire k'ale yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don lakanako jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tun bɛ ani jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la k'aw lakanako jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni daminɛ ko kura an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala bidon kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'a ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walima u ɲinini yɛrɛ kɔnɔna walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɔ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna dɔw tɛmɛn'u yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni source dɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw Idrissa fintigilakaw ni o ye Afrika kɔrɔmaw ale ni Mouvement pour le salut de la Zawa ma yɛrɛ kɔni ko ninnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 ni ka opération de contrôle dɔ yɛrɛ kɔni
kɛ an dira buka localité kɛrɛfɛ yan fanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna na surtout kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni jɛkulu saba nin yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ne ka ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la tu ayi kanu zegerene ale ni asailal inbahu yɛrɛ kɔni secteur yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali fintigilakaw Africa Corps ma ale ni Mouvement pour le salut de l'Azawad ma u yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa opération baw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lakana sabati ko jɛkulu saba nin yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ serew kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw Africa Corps ma ale ni Mouvement pour le salut de l'Azawad ma yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ma n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu État islamique dans le Grand Sahara ma yɛrɛ kɔni ka dagasigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni n'a bɛ kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an dira bukan localité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ma bɔ ni ka bilan foyi yɛrɛ kɔni fɔ ni opération ko in yɛrɛ kɔni kɔnkɔrɔ nka min yɛrɛ kɔni ye sources locales yɛrɛ kɔni olu de bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko jɛkulu saba nin yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka ni opération ba in kɛ wa source kelen nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lakana sabatili yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni banbaci walima kulu si latunni ka bɔ ni localité in yɛrɛ kɔni na OCS ni office central de stupéfiant ni de cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni OCS ma olu kɔni cɛsiri bɛ jamana in yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ latigɛ la walasa min ye ɲɛnaminimafɛn o kana don togoya si la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ka OCS ma yɛrɛ kɔni to wa cɛsiri baara la walasa ɲɛnaminimafɛn kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu de la ko min yɛrɛ kɔni ka ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmaya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire de police Abdul Aziz Dambele yɛrɛ de kɔni bolo ni ale ye ka ye OCS ɲɛmaya yɛrɛ kɔni ka dankan yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen ka ɲɛmɔgɔya la ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni ka ye OCS cɛdenw ye olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sajo la localité la OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu ma wuli dɔrɔn ni ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan ɲɔni olu ka opération ye k'o y'a sɔrɔ u ye renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ k'u kɛlen ni ka na renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ tuma min ka ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bila ka jigin yɛrɛ kɔni kɛ maa dɔ yɛrɛ kɔni ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ de kɔni feereli ma ka ye région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bila ka jigin k'a ka so ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni selen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so kabini a y'a dɔn k'a fɔ ko OCS maaw yɛrɛ kɔnɔna na ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni y'i cun a ka fenêtre yɛrɛ kɔni fɛ ni ka boli ka taa wali min kɛra sababu ye n'a sera ka tila OCS cɛdenw na ko cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bolila ni ka bɔ a ka so kɔnɔ nka a ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni taara ni ka ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni to a ka so in kɔnɔna na ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kelen ni ka fenêtre ta k'i cun min ye OCS cɛdenw u taara ka so kɔnɔna yɛrɛ kɔni woloma ko so in yɛrɛ kɔni wolomali yɛrɛ kɔni senfɛ OCS cɛdenw y'u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman kan u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye tramadol comprimé 858 diazepam comprimé 19 Milaserpa sachet 51 ale ni fura kuntan ni fura bayɛlɛmali yɛrɛ kɔni caman ni o giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa fo kilogramme 3 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔnɔna ko min ye OCS cɛdenw y'u bolo la ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni ka o kelen ni ka maa kofɔlen ka so yɛrɛ kɔni woloma ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na hɛrɛ damadɔni o kɔfɛ yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw ye renseignement wɛrɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ o renseignement yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na min ye commissaire de police Abdul Aziz Dambele ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ wulila tuguni ni ka t'u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan ko wagati min OCS cɛdenw bɛ u bolo da ni maa fila nin yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo ɲɛnaminimafɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ ni maa fila nin yɛrɛ kɔni bolo o de ye tramadol comprimé 785 couche ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni sachet 198 Ilizela paquet fila ale ni 1000 yɛrɛ kɔni ni bisiga bɛ kɛ k'a fɔ ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni u ka 1000 yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni fɛn kuntan ni feereli yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw ye maa fila nin ka minɛli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera k'o bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan OCS cɛdenw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa cɛ min yɛrɛ kɔni sera ka tila u la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ye teliya la ale ni n'a sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni ye réseau ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau yɛrɛ kɔni ci teliya la ni opération yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ka ye OCS maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ale ni fura kuntanw yɛrɛ kɔni ka olu kɛlɛ ka bɔ ka ye région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ni fɛn kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kana na kɔlɔlɔ foyi yɛrɛ kɔni se ka ye sigibaa ma o ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanni ko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni ani an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye 24 yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli an ka jamana tajumafɛn ko lahalaya de kan bɛ wagati min na i n'a fɔ bi feere ni sanni ko minisiri ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ k'u ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila fɛnba minnu
yɛrɛ kɔni ka o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana station yɛrɛ kɔni ka tajumafɛn ko bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔ o kumana o kan maa minnu sen donna ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na olu kɔni ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa don tɛmɛnenw na an ka Mali autorités ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka tajumafɛn o ka continuer ka don ka fɛɛrɛ latigɛ o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni sigilen jaabi minnu sɔrɔ ka olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'olu dɔn ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ min ye feere ni saniko ministre ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni o hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka latigɛ cogo min jamana ka tajumafɛn ko lahalaya bɛ ɲɛ halisa u ye hakilina jagabɔ kɛ o kow kan forodi kɛlɛli yɛrɛ kɔni tajumafɛn ko hukumu yɛrɛ kɔni na u da taara se o kuma ninnu ma o kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye feere ni saniko ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a cɛsiri bɛ halisa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye tajumafɛn détourné walima k'a feere sɔngɔ la État ma sɔngɔ min yɛrɛ kɔni fɔ ka o kɛlɛli ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na min ye Musa Alassane Diallo ni ale de an ka Mali feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni hani opérateur pétrolier ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ k'a ka kan min yɛrɛ kɔni ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni u ka baaraw teliya kosɛbɛ walasa u bɛ se ka proposition kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni kɛ proposition minnu bɛna kɛ sababu ye ka jamana ka tajumafɛn géreli ko yɛrɛ kɔni tɔ ɲa ale de ka fɛɛrɛ latigɛ jamana ka tajumafɛn yɛrɛ kɔni ka don jamana kɔnɔ la sanga ani wagati baara in yɛrɛ kɔni kana na jɔ cogoya si la nin wale in yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'u cɛsiri u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min yɛrɛ kɔni tajumafɛn ko gɛlɛn o kana na Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko kun de la sanga ani wagati feere ni saniko ministre ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka se ka décision kuraw yɛrɛ kɔni ta jamana ka tajumafɛn ko kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Guinée Conakry jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Guinée jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dusukun kasilen don ka d'a kan juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2026 tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra nzere kore sugu yɛrɛ kɔni na tasuma mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don sugu kofɔlen in na Guinée Conakry autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don feerefɛn caman ale ni butigi caman yɛrɛ kɔni na ko wa maa dɔw fɛnɛ joginna nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'a sɔrɔ mɔgɔ ni yɛrɛ kɔni tora ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni na min ye Guinée Conakry autorité maw ye o ma u da se o ko yɛrɛ kɔni ma fɔlɔ ka sanga ni gɛlɛya in yɛrɛ kɔni sere zere kore localité maw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ye ni o ye général Mamadi Doumbia ye ale kɔni bɔra civil tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 ni k'a ka solidarité kɛ ka ɲɛsin maa ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko tasuma mɛnɛ min kɛra zere kore sugu yɛrɛ kɔni na ko kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ se olu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa a bɛ a ka solidarité kɛ ni ka ɲɛsin olu ma wa ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye hakilisi kuma fɔ nzere kore sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ kɔni k'u kɛmɛ ni ka mesure teliman dɔw ta walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma mɛnɛ in fɛ ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ale ni ka sugu in yɛrɛ kɔni jɔ kura ye teliya yɛrɛ kɔni na général Mamadi Doumbia ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta nzere kore sigibaa maaw ye k'a yir'u la k'a fɔ ko tiɲɛni donna maa minnu kun k'o dabɔ ni tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry autorité maaw ye k'u nana o maa ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka sugu in yɛrɛ kɔni jɔ teliya la Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale dusuma kasilen don kosɛbɛ ka d'a kan ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna nzere kore suguba yɛrɛ kɔni na a bɛ nɔgɔya da dugawu dun kɛ ni ka ɲɛsin maa ma minnu yɛrɛ kɔni joginna k'o dabɔ ni tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni na wa a bɛ hakilisi kuma fɔw man ye k'a yir'u la k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na latigɛ walasa maa minnu yɛrɛ kɔni joginna k'o dabɔ ni tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni na ka olu yɛrɛ kɔni furakɛ wa a bɛ tila k'a ka solidarité kɛ ka ɲɛsin feerekɛlaw yɛrɛ kɔni ma tiɲɛni donna minnu yɛrɛ kɔni kun k'o dabɔ ni tasuma mɛnɛ na a bɛ tila k'a ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nzere kore localité région sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma général Mamadi Doumbia ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ a ka jamana sapeur pompier lakana tigilamɔgɔ ale ni nzere kore sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko kabini tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni kɛra ko ni maa nin yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka tasuma in yɛrɛ kɔni faga joona ko o wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko solidarité yɛrɛ kɔni bɛ Guinée Conakry sigibaa maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka d'a kan n'i y'a ye tasuma yɛrɛ kɔni donna sugu la population lakana tigilamɔgɔ fo ka taa se sapeur pompier ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka tasuma in yɛrɛ kɔni faga o b'a yira k'a fɔ k'alisa jamana kɔnɔdenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni ye bilasiralikan yɛrɛ kɔni di a ka gouvernement ale ni autorité maaw ma k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa sugu min yɛrɛ kɔni jeninen filɛ na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka fɛɛrɛ latigɛ sugu in yɛrɛ kɔni ka jɔ teliya la ka d'a kan a kɔni yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye nzere kore sugu yɛrɛ kɔni ye ko jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ ale la kosɛbɛ nzere kore localité sɔrɔ
ko yɛrɛ kɔnɔna a bɛ hakilisigi kuma fɔ feerekɛla ninnu yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Guinée État maaw yɛrɛ kɔni ko feerekɛla ninnu yɛrɛ kɔni mana na fɛɛrɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka sanga ni wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Guinée État ye k'a bɛ u dɛmɛ u ka u wulili baara nin bɛɛ lajɛlen na Sina Mamadi Dunbiya kɔni bɔlen ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ o kɔni jara kosɛbɛ Nzere Kore sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko in yɛrɛ kɔni hakilisigi ko ye k'a yir'u la a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min kɛra sababu ye ni ka na tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ nin sogo kofɔlen yɛrɛ kɔni o ma dɔn fɔlɔ k'aw kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na daminɛ walasa wale min kɛra sababu ye ni ka tasuma mɛnɛ sugu in na k'aw kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'a kɔni pɛrɛnnen don wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na lakanako jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tun bɛ ani Mali ale ni Burkina Faso ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni olu Côte d'Ivoire k'u pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ni ka nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni daminɛ ko kura hali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ a jɔlen don ni cikan yɛrɛ kɔni lasera tarata tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2026 Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka lafasali minisiri de fɛ ni o ye Tene Birahima Ouattara yɛrɛ kɔni ye wa ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ nin fɔ k'a to Faransi jamana de kɔnɔna la n'a a kun bɛ k'i sen don Salon international de la défense Eurosatory 2026 yɛrɛ de kɔnɔna Côte d'Ivoire ka lafasali minisiri yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko jamana kelen tɛ se ka banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka tila ka sebaya sɔrɔ a la ko ka sanga ni banbaci wale menace yɛrɛ kɔni n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi menace yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ jamana ninnu kan a bɛ ka se frontière yɛrɛ kɔnɔna ko ka sanga ni u n'a ɲɔgɔnna menace ye a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka kan min yɛrɛ kɔni sous région jamanaw ye olu de k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka menace yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ yen ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ ka fari kura min yɛrɛ kɔni da ale ɲɛ bɛ ko in yɛrɛ kɔnɔna cogo min jamana kelen tɛ se ka nin fɛn in kɛlɛ k'a ban ko fɔ jamanaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen walasa ka se ka fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni a ka fintigilakaw Mali fintigilakaw ale ni Burkina Faso fintigilakaw tun bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ani Mali ale ni Burkina Faso ka continuer u ka nin opération ninnu fɛ ko ni Mali ale ni Burkina Faso kɔni y'a yira olu Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko a bɛ fɛ lakanako jɛɲɔgɔnya tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la wagati tɛmɛnenw na k'u k'o daminɛ ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don jamana saba ninnu tun bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka opération minnu kɛ ka o kow yɛrɛ kɔni daminɛ kura ye Côte d'Ivoire ka lafasali ka nin minisiri yɛrɛ kɔni ka bɔli yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛ ka ko dɔ yɛrɛ de kɔni tiɲɛtiga ni o de ye k'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni frontière yɛrɛ kɔni ye ani ɲɔgɔn cɛla la ale ni banbaci wale maaw ka taa ni ka segin yɛrɛ kɔni k'a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i fanga de fara ɲɔgɔn kan ka nin fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'u sigimɛ ni ka Mali ale ni Burkina Faso jamana yɛrɛ de kɔni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɔnɔ o ɲɛtɛ min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire k'ale y'a yira k'a fɔ kaban ko a ka di a ye ani Mali ale ni Burkina Faso wa continuer ni ka u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka d'a kan ko jamana kelen yɛrɛ kɔni kelen tɛ se ka banbaci wale kɛlɛ k'a ban ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ n b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma